Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi alladhi yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى حق التقوى، فإن تقوى الله عز وجل سبيل المؤمنين وزاد الصالحين، وبها النجاة والفلاح يوم الدين. فاتقوا الله تعالى في جميع أحوالكم وأوقاتكم لعلكم تفلحون، واشكروه عز وجل أن هداكم للإيمان ومن عليكم ببلوغ هذا الموسم العظيم والشهر الكريم الذي فضله على سواه من الشهور واختصه بخصائص عظمى وفضائل كبرى. أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. شهر أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار. من صامه إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام ليله إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه.
كما صح بذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم. أما على فكاتنك ولمن دونك على بركة. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك. يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله بجميع محامد الله ما علمنا منها وما لم نعلم على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم. تنبع عليه دافع بلا ممسدو تنبع الله تعالى ألمي يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. على دي بما كان دني ما مياجا كتاسر مسر من نكلين دافع على كدلي أيو غرسكت لونيون تشوكولا تشوكو من كداي كان دا ينفناي على تاي أباد ما ماني ما مياجا يفعل ما يشاء فعال لما يريد. فنا أما على فو وكان دا ينجا كبركدا كاندا سبتلي ينا علف أن سبتلي كاندا كوكو ينا علف أن جيدي لي كاندا لكو ينا علف ألم يوكي أم بشيريا كروكرويا ألك كلباندياك وحده ألك كلندو لا شريك له فرنغاتي على الله له الملك مرأي على تي وله الحمد تنوب على ديه الله تعالى نتنكام نغكام وهو على كل شيء قدير أي سيكوبلا. أم الشريعة كروكرويا على كراكا تشيدياك صلى الله عليه وسلم كشنما جاما ينعرف على كوجيدي على كراكا صلى الله عليه وسلم أنا على كرا سمو أنا كصحابه أنا ما تكرو نفي شينغا فكتاسي القيامة سنة سلمة وكو أن يويل دكا مقربلا نداء التقوى على نسر يويل دكا ودي كوين دمني نو مسرو فويتي سرو نو مني فويتي نو جنا فويتي تقوى الله على نسر كويل بلا عيرما كويل بلا سلام بما نداء التقوى على يسر يويل دكا وعلى يسر كودي على يسر جون مؤمنو ولو تاسر يو مؤمنو كسر دي على يسر ني كلمن يي باسوري بسر على سبيل المؤمنين وزاد الصالحين يمانجلو كسر فندو اوكي ما شيتي كان يمانجلي كسبتي يمانجكا فكسر عليه سنه دو دبي سكونا مين بي يا مرلوي كو عليه سنه جون اولوكا سرفناي عليه سنه يا ربي على كان فروكا كو كيشي بكني عليه سنه دي لاهرا موكما ني عليه لاهرا تورنا بلونا مشيبا فوكا لوكو abena boda fo jamakulu folomi akachala we ala yesra jondi ala yesra jond hali suratu tkelimi ni ala ya fo ala ko bebna do janme kono ay ma kishta folomunum fo beddo ni janme kono tafsir kala chama ya fasarni suratu tkelidi ala yo min fo ko ma shita au kala fa ka suro e janme dumbai ay kishita folom min fo ay jama kulu folo munum fo qabil wulu kishi ay alayen sranye de fo dula ma munum srana alay qabil wulu bo yere kun tonyonaw ni ma tonyonaw wulu de bitu akono ya rabbi alaka anfara alayen sranye jonga mamina allah ta'ala qur'an kufo ay
atiyadi ala sira jonde hudan lil muttaqin ko qur'ane kande ala sira jonde Allah ta'ala aljina mangutu akwa aljina uiddat lil muttaqin walibaka labe ala sira jonde kama وتزودوا فإن خير الزاد التقوى أسرفنا تلاهرة أسرفنا كل كسرفنا ولا سهير ما بمن لا يكون دا القيامة كنك على سهير ما دي على نسرني يا ربي على كوشايا أنا سرفنا أيا يركون مسري نعلى نسرني إمانا برشوشو على كو لباس التقوى ذلك خير كو على نسرن يفني كو دي هيري كبو فيني تو يا ربي على كامبر نوي أنجلي كو كنيون ويلي كان على نسرن لحالة يبلا واتي بلا حلو يا سورة بلو فلافا كانغا يني واتي ندكا nga ala nyesran ko ni yinimbe mu'mini fe wati bela kadaka kishi glombale de ikajie do bela ishi wati be kono imana kay yoro fana ala kirewo defu ala nyesran sallallahu alaihi wasallam akwa isra ala nye amana kay yoro asra kadaka abisra ala miye wa alaka koloshili be yoro bela yoroti bo alaka yeli kono yoroti bo aka koloshili kono mashi yorobe da makaka alai o kofesa anga jeka ala barkada anga ala barkada la in shakartum la azidannakum la in barkada bi dofraka bi jumaina kudama do bi jumay ma soro islam fon soro sungolo kono inyana madu be shunka kake ibe islam yala ikanga alafu afolo yere ala ya ngandali minge ka ambla liman yasraka no baraw doy shuyi amba alafu liman yaka o ko ka Allah ta'ala fuka barkada aswani mingera ka anyana maya kani wati barka man jira ana kani ngalo here mai ndamne anyana fuka sibbi ba anganga ala fuka wala salaka anjidi tanubi alai barka dabe alai nin kalo mi ni ala ya kerengere ne khaso isui ukurai ni kerengere ma fonyi munu nu kabu ka kalo infsaya kalo werewka kafsa kalo tobe ka laidu ta ayin aka kira neka wani mami kalo inshun imanan aladdana ya kama wa ihtisaban ijgi ba baraji de kai ma ke kun wore foi kama fo ala jeyni ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi ko min de mena jurumuna o yafara o laydu kelinga aka kiraye wala si amma alkira ko kuma na sallallahu alaihi wasallam kwa shu joli fana bo chula imam yisungolo shuju imanan ala dana yakam wa ihtisaban ani ala jini ni kama barajini ni kama ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi kwa ciki jurmuti mene ko ala yafaru wa kalun shahrul qur'an kaludu qur'an jigina alidillah dobe fara qur'an kalana darajaka dobe fara qur'an kalan saraka nin kaloina opani be fara le nyonga kaloina kalodu afamba ampika foko temena o koroidi min demena de kacha katema toka amike ya wati mi magi sungolola weyeti de tan labai sungolo tile tan laba sungolo tile tan laba ode sungolo wati ula heremai
atle wulaf samanti o ya atle tan labai o tle tan laba shu o shu ta de kapsa san shu be shu fo ite san kono minga fsa sungalo tle tan laba shu don bo foro nyongo tan flay ni nyonje sungalo tle tan laba ani seliba kalo tle tan folo o foro nyongo ya fara nyonga ni jumei o ko seliba kalo tle tan folo o kafsa kadaka arafa bola seliba do bola o yawmul hajj al akbar okmana o tle wanfela ude kafsa katemet tle wanfela to beka amma kuna nana shufela la ko siga fuitala sungalo tle tan laba shufela o kafsa kateme shuto beka san shuto beka ko kuma to la sosol to la kadda laylatul qadri shu sorlika alikon wa aflab bedun dira alikirana mandum dima sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o banga ngan jesri ka flabet nobo nga komi kuma imancha nyo hakili jigi dama do minge wati sera ko nyo hakili jigi ola sungalo tle tan labay min floyi ama bara fo ka nafa fo ka no fo ka bara no gonde de kada ka ba soro ko insira a gelemama sungalo be tle mo ganzoro kuma mina ya do ala sungalo be an chugoyama an Allah fu chugoya na an limaniya chugoya sungalo kalo kele a bembe a hakema na ko be kalo kele teme e ba kalo bi nyini do min shu a yeli kadi be o mana tle sungalo be tle mo ganzoro kuma mina tan laba in ba soro mo ko masira ka senge ni mi chugo do doro itabe kala mina ninge asitike anganjanto la do be le tan laba in kon ma bew be bara baw bulu da na asitike adaka tan ni ala shidi le tan abama ngukoi na damne na doro yoro ningeli shidi ka gele ala ka timejra ana na damne na e ba fo mina ninge san joli e bi kokoma le tan laba in woni ba ketam ba ket asitike fanga don ko bara keli ka gene kuma mina asaraka bu ukmadi ala binin kun nunge ka ngali maniya de korobo ka nga chesri korobo anga ala nofe aba ala kanu min wele anyerela ko korobo ka laje ayo de fo ayo yali aw bitote aka fo an liman yara kasro atilla jarabi ka alla jawa baraji hakem min fora laylatul qadri shukelela katlaka ashukeli ka dugu ka blat le tangono mbe ala ka fonsire tena ngada ya ba fanga yini sungolo be kono aya dugu tangono le tamino ba soro mo ko masira ka senge mo ko masira ka dese da ala be batu chama yini o tlika de kono la jarabido koroboldo nga anga here be koroboli ngono fanada kadaka laylatul qadri shunyini ni seve ibn bara nyuma chama dike ibi laylatul qadri shu soroni ala sonama o kuma kele ina ibi baraji chama wora soro min laylatul qadri shu ko tekli ko imbe ya ala ka fonsire de kana ama ala be jon la jarabini ko koy ika here de bakon bana sungalo sira sunyana tle tan labay minani ni juma warete anache makangi chesri o tle tan labay ama sega minga tle mwante menina ima sega minga tle tan fla temeni mi masiga kola angan chesri ango ketle tan labay adaka don bawre sungalo tla o sungalo de kalo mi atamne hinay a chamanje jurumu ya fay alaba no ya tan labai o da ya da made kan yini fere no yi ka kishi ka bota suma kwa tan laba atla sabanai we kan horo yali de ka bota suma mo ye mamunu yu chesri ala kan fara chesri bauka o kuma na
ni waati min na surunyani filɛ an ka dɔ fara baara kan kuma dɔw la maa dɔ ka wuli ka jɔ tile 10 laban nɔfɛ maa minnu cɛsirilen bɛ kabi sunkalo daminɛ na fo kana se a tile 20 ma i bɛ se ka ku o dɔw la walima ka tɛmɛ o dɔw kan yɛrɛ وفي ذلك فليتنافس المتنافسون لمثل هذا فليعمل العاملون ay to an ka cɛsiri an ka ɲɔgɔn dan hɛrɛ baara la maa joli joli kun y'a kanu sunkalo ka k'a ɲɛna n'a ma ko ɲɛna o ka ca maa joli yɛrɛ y'a daminɛ ni bi m'o sɔrɔ ye o ka ca mais ni ala fɔ ni sera adamaden ma ka don kura o don kura jiri la i ka tɔnɔ tɛ dɔwɛrɛ y'a la baara ɲuman in kɔ koyi adamaden ka si ɲini a kan ka kɛ baara ɲuman nata de ye normalement ɲɛnamaya ka d'an bɛɛ ye dɛ si jamanja ka d'an bɛɛ ye nka an k'a dɔn ko si dikun ye baara ɲuman kɛ de ye ala y'o de fɔ ka d'a kan a bɛna o de fɔ mɔgɔw ye maa minnu bɛna nimisa wuli alikiyama kɛnɛ kan ko yali ne ma si di aw ma wa maa bɛ se k'i ta si min kɔnɔ ne m'o si kalifa aw la wa aya wɛrɛ la a ko ale ye su ni tile kɛ o bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ a y'o kɛ mun kama لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا ni maa min b'a fɛ ka segin i kɔ ka waaju temps b'i bolo waati b'i bolo ni maa min b'a fɛ ka ala barikada waati fil'i bolo bari an b'a faamu o la ko n'an bɛ waati kan ka ɲini ala fɛ n'a ye waati di an kana to waati ka tɛmɛ ten fu adamaden ka do kelen kelen bɛɛ y'a dama page ye a bɛna kuru diyagoya don page in bɛna tɛmɛ n'a nana n'i ye sɛbɛnni minnu k'a kan i ye fɛn minnu kɛ olu de bɛ sɛbɛn a kɔnɔ ni dugu jɛra o y'o datugulen ye fo lahara o tɛ segin ka na bilen n'a datugura ni min ye o y'a datugulen ye n'o ye fɛn minnu bɛ kɛ k'an sogo la ka bɔ ala ko ma walima waati fisamantiw ma o fɛn ninnu ye diɲɛ don o don de ye si kow don ni sunɔgɔ don i b'o la san kalo 12 ni baro don i b'o la san kalo 12 a mana kɛ fɛn o fɛn nka ala ye nin waati in de kɛrɛnkɛrɛn k'a fɔ nin hɛrɛ ninnu filɛ n b'a kɛ mɔgɔw ye nin furanjɛ in de kɔnɔ ni min y'o jɛ a banna fo n'i y'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ye a ɲɔgɔnna wɛrɛ dun yeli garanti tɛ maa bolo o tuma n'i ye min ye adamaden mana waati min ye i bɛɛ don ma walasa i kana nimisa i ka waati tɛmɛnen nɔfɛ n ko maa minnu bololankolon bɔra lahara kɛnɛ kan u nimisara waati de nɔfɛ olu u ye waati yɛrɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ala ye waati min d'u ma n'u ye ɲɛnamaya k'a kɔnɔ u b'olu de alikiyama kɛnɛ kan u bɛ kɛ ka kule يا ليتني قدمت لحياتي ne ta nata hali ne kun ka fɛn bila n yɛrɛ ɲɛ k'an to diɲɛlatigɛ ɲɛnamaya la u filɛ ka mɔnɛ kasi mun nɔfɛ u ye waati min balo yan n'u ma baara k'a kɔnɔ an bɛ ala fo k'a tanu ka ala barika da ala ye maa minnu bɛ sen ma u bɛ kɛ ka sun o yɛrɛ bɛɛ ye hɛrɛ ye o dɔw tɛ sun na o ni a bɛ fisamantiya kɔni o ye su ye layilatul kadiri su ɲini kɔni o ye sunba o ye min yɛrɛ sera ka sun ye kɛ kana nin kuma ba in filɛ sen na nin wajuli ba in bɛ sen na nin ɲɔgɔn na silamɛ jamana ba nka o n'a ta bɛɛ n'i purukutura ka bɔ tile fɛ don o don jamama yɔrɔ caman bɛ yen i b'a fɔ ko sunkalo yɛrɛ tɛ sen na i b'a fɔ ko sunkalo tɛ sen na yan ko dɔw fana bɛ yen y'a dɔn maa ko dɔ ka ɲi jɛ ka ɲi sagala ba ye ni a bɛ hakili jigin an ka finitigiw polisi minnu bɛ siradaw la hali n'e tɛ sun sa i kana kɛ silamɛ ɲuman ye nka e bɛ yen jamanadenw ka ladamu n'u ka kɔlɔsili n'u ka ɲɛnamaya e bila n bɛ masuliya dɔ de kunna denmisɛnninw b'i lajɛ ko dɔw la wala i b'a sɔrɔ polisi dɔw bɛ sigɛrɛti k'a fiyɛ sirakun na ten
dɔw yɛrɛ hakili la ko o ko ninnu de ye cɛya ye ale b'a a jirali min kɛ mɔgɔw la ko ale ma sun o tɛ taamasiyɛn ɲuman ye o b'a f'i ye fɔcogo ɲuman na n t'i nɛni bi dɛ nka a dɔn k'o tɛ cɛya ye walahi ne kun sunna o de tun ye cɛya ye nka e ka sunbaliya in ka tila ka na o jira mɔgɔw la e dun n'i ɲininkara i ko k'i tɔgɔ ye silamɛ ni caman tɛ sun diinɛ wɛrɛ mɔgɔw tɛ dɛ wallahi ni gɛrɛla caman na kun ɲininka u bɛ silamɛ tɔgɔ de f'i ye n'i ko munna u ma sun u bɛ yɛlɛ ten u tɛ se ka kuma daliluma foyi f'i ye maa min e bɛ diinɛ min na waatiw tɛmɛna waati hɛrɛma dɔw tɛmɛna sunkalo bonya a n'a gasi sigili kama hali kafiri minnu bɛ balo o waati silamɛw fɛ u bɛ sunkalo gasi sigi kɛnɛ kan ni kɛnɛ ma dumuni kɛ dabilali ye nka bi silamɛw de bɛ kɛ k'a jira foyi anw t'an ka foyi yɛlɛma a kama n b'a kɛ n bɛɛ da kan n'i taara baarakɛyɔrɔ la i b'a sɔrɔ dɔw bɛ asɛti dumuni bɛ taa kɛ asɛti kɔnɔ ka na d'u ma ten dukɛnɛ na a bɛ dɔgɔtɔrɔsow la a bɛ komisariyaw la a bɛ aéroportw la a bɛ jamamayɔrɔw an ka baara cakɛdaw responsables yɛrɛ b'a kɛ maa minnu ye dɔw ye baarada dɔ ɲɛmɔgɔ ye ni baarada denmisɛnninw b'a lajɛ u yɛrɛ ɲɛ bɛ bɔ a fɛ u b'a fɛ ka k'ale de ɲɔgɔnna ye ale de y'u ka patron ye nka ale de sigilen filɛ nin ye a bɛ dumuni k'a kɛ sunkalo tile gantere de fɛ n kɔni b'i sɔmi fɛn dɔ la maa o maa n'i bɛ ala ka hɔrɔma tanga hali n'o y'a sɔrɔ i ka ala ɲɛsinnen tɛ ten hali n'o y'a sɔrɔ i ka limaniya tɛ ten hali n'i ka baara ɲuman tɛ ten nka n'i bɛ ala gasi sigi i tɛ ala ka lahɔrɔma buruja an bɛ laban ko ɲuman jigiya o tigi ye nka maa o maa i ka baara de ye ka ala ka lahɔrɔma buruja ala ye fɛn min bonya e b'a fɛ k'a jira de k'o tɛ foyi ye e yɔrɔ mɔgɔw sunnen don est-ce que i bɛ dumuni kɛ k'a kɛ kɛnɛma wali i b'i ka teda ta ka n'a sigi i ka du da la k'a jira ne mɔgɔ foyi tɛ nin ko la ne bɛ n ka maa ta tɛ ne ye ne bɛ n sago kɛ ko in tɛ e ni anw cɛ o k'a b'i ni ala de cɛ ala min bɛ se k'i ni minɛ teda kunna ye ala min bɛ se ka sigɛrɛti in kɛ i sababu ye ala min bɛ se ka i taamatɔ halaki sisan ko ala kira ka hadisa danna o la sallallahu alaihi wa sallam ala hinɛna kira mandenw de la dɛ ko cɛ dɔ delila ka taama cɛ taamatɔ a yɛrɛ donfini a yɛrɛ cogo a nana jigin ale yɛrɛ de kɔnɔ yaada hakilila de nana a la fo a nana i taama cogo yɛlɛma k'i jangamu a y'a miiri ko ale yɛrɛ kɔni ko ala dimina kɔrɔ ala ye dugukolo bila k'a kunu hali sini a bɛ taa munna mɔgɔw tɛ siran u kana halaki diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ yan ka kɔn lahara tiɲɛ don ala ka hinɛ ka bon nka ala tɛ dansagola fɛ dɛ e ala ye kangari da dansago la hali ɲumanya la o jango kojugu la e m'a dɔn i ye dansago e yɛrɛ k'i tɔgɔ ye silamɛ i bɛna sigɛrɛti min kɛ o sisi kɛ silamɛ ɲɔgɔn sunnen kan i sigi u ɲɛkɔrɔ ka dumuni kɛ n'i y'an ka fiqhu kitabuw lajɛ hali maa minnu ni luzura b'u la o kɔrɔ ye muso ko bɛ muso la a b'a bali ka sun walima cɛla ka uzuru dɔ bɛ cɛla a b'a bali ka sun o n'a ta bɛɛ o tigi kan k'a yɛrɛ ladamu a man kana ko in kɛ denmisɛnw ni mɔgɔw ɲɛna k'a kɛ komi n'a fɔ an tɛ sunkalo la o ye uzuru bɛ maa minnu jan uzuru tɛ maa minnu an ka sabali maa bɛ se ko dɔ la nka i b'i tɔ to dɛ o fana ala ye maa minnu bɛ sen ma ka sun an b'a dɔn ko tile mugan in b'a sɔrɔ sɛgɛn komasera ka daminɛ nka i cɛsiri kura ye dɔ fari ka wuli ka jɔ kan an ye baara ɲuman fɛn o fɛn daminɛ walahi n'i ye mɔgɔw lajɛ sunkalo kɔnɔ ala ko ka di maa o maa i tɛ foyi nata fo an ka to nin cogo in na hali ni sunkalo tɛ an bɛɛ y'a dɔn ko an bila ma ko hɛrɛ bɛ silamɛ caman na bi e yɛrɛ ye hɛrɛ kow kɛ ni sunkalo tɛ hali hakili tɛ jigin u la an filɛ cogo min na n'a sɔrɔ an bɛ hali o tila tannan sɔrɔ ni sunkalo tɛ an kuma jamana tɛ tan dɛ n'a ye to an k'an cɛsiri sunkalo ka kan sigilen ye ala ma
akana ki ala bato wati ambulu na temena abana wa dama kuma yi ka sungalo wati laban kuma bode no fe no le tan laban o min ba sori sengana de ala ye at no baba bla o de kono no le yatul qadri shi o kono o de suruyana ko ala kira sallallahu alayhi wasallam akuma chestri sungalo la abe chestri minga sungalo la kundo ke sungalo tanana o koroyidi kira ba kala batula kuma bede nga be faranga do de ka sungalo la ni sungalo te atoke wa o de nyini na anfe ko o sungalo infana kono ni tile tan laba sira abe faranga do ke tile tan laba fana taka ama minget le moy ngono لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا أن بالك رد النفك النبو بارين صلى الله عليه وسلم أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. بتايو دمدي كانوا حكينيتي عندنا فوي فوس مولوت لتان لابان كولا إما ديليكا مي ميكا كرو يمي ميكا كرو ده كي حكيليجي بالإشارة اللبيب يفهمي أمي بارمون دبنة سمولوت دبننا لتان لابان ومي أنسين كماي ومانغا كيو بارو فرفا كماي ده وكانغا كدودة فرا كماي وبارو كا أوكي kadaka amba final de kaka tansa anduna tile tan laba kono o ye balonda final de o de ka gele atobe o tan roke ibedo tama ika toroka sildo ngel no kola no kadi wadi kumurni lo ni ala salam أياما معدودات. سكرتي منا ننوم بتلاقى مغو يسزا دوميني كلا ننوم باردالا وني مغو بتلاقى نيون يسزا يبا فوكو كوين ماكي دون بو يودي فوكو كوين فلابة بتمي على باتو سنغي بتا وبراجي دي بتو يدي على سونابا كو على كوتا فانا دامو بنا تاكوي الدامو بتنو ebolo nunu de be kongo na bi o tle dama doni e masego kongo ke ebe ga dumini kunyena abena tla dumini ke nyonyena yawo wati ula wati mina jurumu tolu kanga eta korole inzibe ne du ka gafe kono e la hare ba sore afla be biteme nindamu biteme o jurumu sebene do e ni yere senge biteme abaraji sabati be ni ala sona wana fa'abshiru ma munum be baraka kake aya ni soja aka do fara ka cesrika aka do fara aka farfunika bara munum damnena ni do ka nga faruka bara korode qur'an kala munum be sena tan labayna do faraka do fara silika akere ya fara joko hake de kasaw wali ya fara sili rekke chugo nye de kasaw adaka nin fila dola kelinde do farali selika ima itmi joka hake mizili do faruka wal masansa ye do fara sura kalantaka ka me silla wala saka shununu yana maya do fara nyuma yaka ya don an chaman be abe nyuma ya bara munun damne sungolo damne na sungolo kabe sungolo bita sunya salla kuma mina kaba mana fotle talaba resira mo nyebe bi shi siliko masa mo rabin nyina chama bin nyina baran mare ana kete de ibe baran ma fa fena min tay qur'an kala min tay sili min tay sadakati boy min ta mana yuma yasra usra ambe dode fara beka
a fɔra de ko su kelen in de a baara ɲuman de ko don a kɛra ye a su kelen bɛn n'i ka sadakati bɔ de ma o a bɛn n'i ka seli de ma o a bɛn n'i ka kuranɛ kalan de ma o baara min kɔni mana bɛn su kelen in ma o baara o su kelen baara o ka fisa ka tɛmɛ a ɲɔgɔnna kalo ba kelen kan kuma kan b'o de tiɲɛ don Alakira y'a ɲɛnamaya a y'a su jɔ ni seli ye nka an kana miiri ko a ma baara wɛrɛ kɛ dɛ kɛla su in dɔn bɛ ni a jɔli ye ni seli ye nka baara ɲuman bonda ka ca san o san an bɛ nin fɔ yan kana fɔ n'i jɛra baara dɔ la k'i tɛ se ka dɔ bila a nɔ na ikhtiyarul afdal o ye mumini cogo ye nka fisamantiya min ka fisa wolomani kana to ko i tɛ baara wɛrɛ kɛ hali n'i ye tantigiw kɔnɔntɔn na dɔw tɛ se ka seli kɛ a mɔgɔw bɛ yen ale yɛrɛ farikolo de tɛ se ka nin seli in kɛ a tɛ se ni tɛ se o la fɛn bila a nɔ na ala ko suma caya a nɔ na kuranɛ kalan caya a nɔ na su o su sadakati ba dɔ bɔ fo ka taa su tan dafa ɲumanya ko dɔ kɔni sigi sen kan i bɛ min kɛ su tan in kelen kelen bɛɛ kɔnɔ walasa i la kaliyatul qadri su sɔrɔ ni ɲumanya ba dɔ ye ni yɛrɛ surunyana dɔ ye ala la min ka di ala ye a la fisamanci o ye seli ye Alakira y'a su ɲɛnamaya ni seli ye sallallahu alaihi wasallam nka kuranɛ ma seli ta tɔgɔ ma kuranɛ ko de ko su in de hɛrɛ ka bon kɔrɔ ye kuma kɔnɔ fɛrɛ bɛɛ su in ko bɛɛ de hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ n'i ye o ko kɛ su wɛrɛ la kan kuma de kɔrɔ filɛ i ka baara ɲuman o baara ɲuman n'o de bɛnna su in ma a dɔn ko o baara ɲuman hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ a ɲɔgɔnna su 1000 kan an ka janto o la ka da ka ɲɛnamaya in na bɛɛ n'i ka baara ko dɔ ka nɔgɔn dɔ ma o ma nɔgɔn dɔ ma koyi n'i ye waritigi ye n'i y'a dɔn k'i tɛ se ka jɔjan kɛ i tɛ mɔgɔ bila jɔjan na ok maa tɛ baara kɛ maa ka sara ta dɛ nka addalu ala alkhayri kafa'ili ko n'i ye baara ɲuman dɔ sira don maa kɔrɔ hali k'a yamaru n'a ye ko a ka sara ɲɔgɔnna bi d'i ma jango e yɛrɛ ka wari bɔ de y'a to n'a sera ka kɛ e ta tɛ i y'a fɔ dama ye dɛ ala ka dɛmɛ kɔfɛ e ye wari min bɔ o yɛrɛ de y'a to ko in kɛcogo ɲɛna a sera ka sabati munna i tɛ dɛsɛbaatɔw sun tigɛ munna i tɛ fantanw ni dɛsɛbaatɔw munna i tɛ su in ɲɛnamaya ka da ka Alakira sallallahu alaihi wasallam a y'an kala fɛn fila la sunkalo la kuranɛ ani fɔnisiriya kira tun b'o fila de nɔrɔ ɲɔgɔn na sunkalo la kuranɛ ni fɔnisiriya ko sunkalo de fɛ Alakira sallallahu alaihi wasallam a ko fɔnisiriya bɛ sunkalo de fɛ ka tɛmɛ a si waati tɔ bɛɛ kan ka tɛmɛ san waati tɔ bɛɛ kan n'a fɔra ko sunkalo la waati su tan min fana ka fisa tɔw ye kɔrɔ ye ko o su tan fana ɲumanya de ka bon ka tɛmɛ sunkalo su tɔw kan o su tan a ye dɔ fara dɛsɛbaatɔw sun tigɛli kan a ye dɔ fara miskinaw dumuni kan a yɛrɛ bɛ hami n'a ka selikow ye cogo min na a ye jɔrɔ n'olu yɛrɛ ka selikow ye ten a ka ɲumanya caya tan laban in kɔnɔ o tuma na ko in ye ɲɔgɔn hakili jigin sunkalo tile 10 laban na ka da ka juma wɛrɛ tɛ an n'a cɛ an b'a ɲini ala fɛ ala k'a fara an si kan ala ka bato caman nɔgɔya an ye a kɔnɔ an bɛna bato bato k'a kɔnɔ ni ala y'o kɛli latigɛ an ye ala k'o jɛya ala ye ala k'o sara kɛ alijinɛ ye ala kana n'a kɛbaliw kɛ kelen baara minnu ni ala y'o kɛli nɔgɔya an ma ala kana n'a kɛbaliw kɛ kelen ye ala kana o k'an na diɲɛ na yan ala kana k'an na lahara an ka farifoni ɲini ala fɛ alakira y'an kalan o la sallallahu alaihi wasallam hali ni sunkalo tɛ adamaden i b'a fɛ ka bato min kɛ dɛmɛ ɲini ala fɛ a k'i dɛmɛ k'a kɛ o b'an caman fana jɛ dɛ la hawla wala quwwata illa billah se foyi tɛ adamaden n'i ye ko min boloda dɛmɛ ɲini ala fɛ alakira ye sahaba kɛ kalan o de la k'i seli o seli a fɔ allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik ala ne dɛmɛ k'i ko suma n dɛmɛ ka barika da i ye n dɛmɛ i bato cogo ɲuman na
fana an yɛrɛ ka nin caya jango suntigɛ waati fɛ i b'a ye i bɛna ala ka dɛmɛ sɔrɔ i b'a ye i bɛna farifoni sɔrɔ ani mɛ min far'o kan k'a kɛ ka kuma kuncɛ n'an bɛ bato ninnu kɛ an ka a kɛ n'an sɛbɛ ye an ka n'an yɛrɛ nege n'i ye bato min choisir a la i bɛ se ka hakɛ min kɛ i sɛbɛ la ka sɔrɔ i ɲɛ jon bɛ ka sɔrɔ i b'i yɛrɛ kalama o kɛ an ka ɲɔgɔn filɛ dabila a la n'i bɛ se ka n'a kɛ misiri kɔnɔ a kɛ misiri kɔnɔ n'i bɛ se k'i ta kɛ i yɛrɛ i ka so i ta kɛ i yɛrɛ i ka so i k'a suma k'a bɛn i ma ka d'a kan nafilaw la hɛrɛma ye min kɛra so kɔnɔ bali seliw la hɛrɛma ye min kɛra so kɔnɔ illa al-maktuba o ye alakira ka kuma ye sallallahu alaihi wasallam karamɔgɔkɛ an mana ko ninnu kɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn bilasira cogo o cogo o t'a to an ka kuma fɔ cogo yɛlɛma dɛ an b'a organiser misiriw kɔnɔ o ye ka ɲɔgɔn dɛmɛ k'a kɛ de san o san ne bɛ nin fɔ yan ka ɲɔgɔn dɛmɛ k'a kɛ an bɛna mɔgɔw de dɛmɛ maa min ni ko a kelen k'a k'a yɛrɛ ye a bɛ gɛlɛya sɔrɔ a kɛli la walima a yɛrɛ tɛna se k'a kɛ misiri ta de kɔrɔ y'o ye nka n'i y'a dɔn i bɛ se k'a kɛ i ka so o de baraji ka bon o de ka fisa maa min bɛ se k'a ta kɛ a yɛrɛ ye e nali dun ɲɛci tɛ misiri la i tɛ alimami ye i tɛ misiri koɲɛnabɔla ye bana n'i bɛ se k'i ta kɛ i ka so ani i ka denbaya na nin yɔrɔ dɔ sɔrɔ i nɔfɛ ye o ka ɲi ka d'a kan adamaden kelen ka nafila de cɛ ka ɲi ka tɛmɛ jama ta kan ni fɛn fila ye a fɔlɔ i n'a suma k'a bɛn yɛrɛ ma a filanan a na saniya ka bɔ yɛrɛ jira la tuma dɔw adamaden bɛ baara dɔ daminɛ a ma daminɛ yɛrɛ jira kan dɛ nka yɛrɛ jira bɛna don a la ɔ o ye seli ye ni maa min fana bɛ na ka n'a kɛ misiri la jama fɛ n'i bɛ se k'a ta daminɛ na fɔ a laban i bɛ na a bɛ daminɛ i ɲɛ na n'i tɛ so la a to n'a tɔ tora ɛri fila ye n'i tɛ so la a to n'a tɔ tora ɛri kelen ye nka an kana na misiri kɛ barokɛyɔrɔ ni tulonkɛyɔrɔw ye ka n'a ka i yɛrɛ nege ten fo arakan kelen fila i ye o ye i bɛ seliji ta yɔrɔ la an ka dabila i ye o ye i bɛ seliji ta la walima i jɔn bɛ i bɛ sunɔgɔ la parce que n'an ma farati hey fɛn dɔw bɛ yen an k'o tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye sa i y'a dɔn yɛrɛ jira ni ɲɔgɔn filɛ ni fɛn bɛɛ na a bɛ ka dɔn ka ɲɛnɛmaya ko bɛɛ la illa man rahimallah ala tɛ takalufu ɲini bato la koyi kira delila ka n'a sɔrɔ dɔ kɛn bɛ ka muso dɔ kɛn bɛ ka juru dɔ dulonnen don kira ko nin ye jumɛn ye u ye a muso tɔgɔ fɔ sisan a muso tɔgɔ fɔ ko karisa de ta don k'a ye juru fila siri n'a sɛgɛnna k'a bɛ dulon o la kira ko a y'a fɔli ka bɔ yen ko ni maa min bɛ seli farifoni min b'i la i k'o seli ni i ka farifoni banna k'i ka t'i da ko ala tɛ saliya f'aw ka saliya e bɛna yɛrɛ forcer min kɛ i jɔlen bɛ halo i jɔlen bɛ sunɔgɔ e yɛrɛ tulo tɛ kalankan na a ma se o bɛɛ ma koyi an bɛ bato de la an bɛ nafila de la kira y'a fɔ an ye hali ni sunkalo tɛ ko n'i bɛ nafila seli la ni suna y'i minɛ k'i k'i da parce que k'i bɛna n'a fɔ i bɛna ala ko suma i laban bɛ n'i yɛrɛ nɛni o y'a hɛrɛma ye dɛ n'o tɛ n'i nana kuma jugu fɔ ala yɛrɛ ma silamɛya ye fɛn ye fɛn min n'a ka nɔgɔn maloya t'o la o n'i y'a dɔn a bɛ daminɛ minute 30 n'i y'a dɔn k'e bɛ se ka na 1h30 de na o la n'i bɛ se ka na 2h30 ko walasa i bɛna min kɛ a kɛcogo ka ɲɛ ka d'a kan ala b'o fɛ bato la jango seli i bɛ seli la i bɛ sunɔgɔ la o tɛ seli kɛcogo ɲuman ye dɛ seli yɛrɛ kɛli hali ni saliya ye o kuma gɛlɛnw b'o la o jango i bɛ seli la i bɛ sunɔgɔ la m'a fɔ ko sunɔgɔ tɛ se ka cun maa ka seli la dɛ o bɛ se ka kɛ a bɛ se ka kɛ i yɛrɛ labɛnnen nana i hakili la ko a bɛ ɲɛ nka a dɔw y'a sɔrɔ i sɛgɛn bɛ suna cunni kan m'o fɔ nka e yɛrɛ de laada ye kɔni min na dɔrɔn ka sunɔgɔ mɔgɔw fɛ ni fajiri ma gɛn sera ka taa so ko an bɔra jɔjan na e ka jɔ ma janya dɛ ok o kumana an ka hakili to o yɔrɔw la an ka kɛ sérieux la maa minnu n'olu bɛ na misiri kɔnɔ baaraw ni fɛnw kɛ a tɛ ɲɛ n'a ma daminɛ olu ɲɛna olu b'u labɛn ka bɛn o cogo ma olu bɛ se ka na k'o kɛ ka e min ta t'o ye a lajɛ i bɛ se ka min kɛ k'a ɲɛ i ka n'o kɛ n'i tɛ misirilata in yɛrɛ tɛ ku i la i ta k'i ka so ye ok nafila ye fɛn ye min bonda fɛrɛlen don dɛ n'i yɛrɛ tɛ se ka seli hali i ka so i ta kɛ kuranɛ kalan ye i ka khatumu caya a sufɛlaw la ala ye kuranɛ kalan nɔgɔya dɔw ma nka jɔli in tɛ k'u la i ta kɛ kuranɛ kalan ye i ta kɛ ala ko suma ye e min e bɛ baara fasɔn dɔ la baara fasɔn min ni si tɛ masɔrɔ a la
ni ma kunnuna irati bere matanike to ka nyumaya ke ashula shuoshu ika nyumaya badoke shuoshu ika nyumaya badoke o warbe bulu nga shufe barakele itna siga soronin kunnun shila walma halli bika barala ika ala kusmake kum mu'minu farajkumina yadhkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim bana kuyin bunda ferelidu ala bato e maratibu de darajat ni nde a keccu yere ni ngafsa be obe o dugumata be o fana dugumata be hali mu'minu yere bete de mu'mini damine obe permet categorie obe medda ko obe sabiquna obe no awliyawi halla harabeti halla haram mo daraja be nyon kanati burulangolo de kabwa bela ma de kon bululangolo mbora mami ni shutan beke sunokola ma de bululangolo mbora mami ni shutan beke baro fula o ma koni ma siga foko ma koni halakira sa ma tachena mam ya shutan ke ala kuta shuyi o koni alwailu lak ni shutan don ba kuti ko ala e wati ni ala ya a wati la horoma bunya ko a wati ala kota fana ka jumu o chugoina anga hakile to la de ila tul qadri shumata be ejene yake shuma o shumata be etlo mi shuma o shumata be e ala kota shuma aw teta mashin yuma de anga janto o yorobla mana anga na to ambulu la ngulunga bo shutaina ibsika baranyma minke okay ni ibsika baranyma minke shutanu nun kono okay kana to shutainga taki danga ni bi min woninge kana iyere nege iba ke isebela ni bi fon fenge ni min choisi ala ki bseko de ke ka chama ngola kana iyere nege de mati iyere nege de modo ma nege ngam mi ni ka do iyere nege la parce que ka fara mo ka kulati ka ko kibuya ke na tlala ka fo ko ere ake malien dono de la sa no ambe fara nyonga ti ka ko ta jaman na mu fet alite nyala kula de wa alaysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu